kun bɛ o de kan. Salon yɛrɛ senfɛ fɛn caman o bolodara ni o cɛla o dɔ ye ɲɛfɔliw kɛra ɲɔgɔnmɛ ale jɔyɔrɔ yɛrɛ kan a ka kologɛlɛyali a nafa yiriwa sira fɛ ani fana a ka se ka kɛ sababu ye jɛɲɔgɔnya o ka se ka layiriwa an ka jamana marabolo kɔnɔ ani jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Ɲɔgɔndan baaraw bɛna boloda Mali muso dɔw cɛ walasa min yɛrɛ b'a to u ka taa an ka jamana sanfɛ kalanso la n'o ye École nationale d'administration ye. Baara in a bɛna tilayɔrɔ 2 la min ye a kun fɔlɔ ye o bɛna ɲɛsin sɛbɛnni baaraw ma culture générale o kan n'o bɛ daminɛ juin kalo 19 ka se a 25 ma. Ni o tɛmɛna mɔgɔ minnu bɛna tɛmɛ a jaabi kun fɔlɔ in na olu bɛ tila ka na baara wɛrɛ boloda n'o bɛ kɛ épreuve technique ye o bɛ kɛ tile 15 kɔnɔna la. Nin baara ninnu sigira sen kan an ka jamana minisiriso 3 olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na n'o ye muso ni den ni denbaya ka minisiriso ka fara o kan an ka jamana sanfɛ kalan ni ko ɲɛɲini minisiriso ani an ka baara ni forobaca o minisiriso. Kabini 1967 san sanjiba nana Mali kɔnɔna la o kɔ min yɛrɛ juguyara ka da ale kan o kɛra 2024 san ta n'o kɛra sababu ye ne ka tiɲɛni don wa 88 kɔ la ani fana ka fara o kan tuguni an ka jamana sɛnɛkɛ dugukolo fɛn ɲɛnamaw olu caman olu fana tiɲɛna. O hukumu kɔnɔna na an ka jamana marabagaw ye baara caman o boloda sira dilanniw tɛmɛnen kɔfɛ yaasa min yɛrɛ b'a to mɔgɔw ni u bololafɛnw olu bɛ se ka lakana cogoya min na u bɛna dɔ wɛrɛ boloda ni o ye ji bɔli siraw labɔli olu baaraw bɛna kɛ mais kalo tile 15 nata la Bamako kɔnɔna la. A baara in a bɛna kɛ yɔrɔ caman na min ye linéaire de collecteur o bɛna bɛn mètre 100 ani 31 ni 73 de ma wa linéaire de caniveau o bɛna bɛn mètre 235 ni 365 de ma. Musaka ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ bɛn sifa wari miliyari 2 ani kɔ de ma. Nin kɔrɔfɔ ninnu lasira an ka minisiri mun ka baara ɲɛsinnen don sigida ani yiriwali ma. Yaasa caman bɛ se ka bɔ yuruguyurugu ni dunko jugu la cogoya min na farafinna tile bi yan fanfɛla la wari bila yɔrɔba min bɛ yen nɔ min yɛrɛ ɲɛsinnen don yiriwa sabatili ma n'o ye Banque Ouest Africaine de Développement BOA ale ni o tile n'o ye cakɛda ye min ɲɛsinnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma Mali kɔnɔ olu ye o fanga fara ɲɔgɔn kan ni ka bolonɔ bila kɛ sɛbɛn dɔ la mais kalo 8 tɛmɛnen na n'o kun bɛnna alamisa ma o kɛra o tile mɔgɔw yɛrɛ ka ca kɔnɔ. Baara ɲɔgɔnya in kɔnɔna na fɛn caman bolodalen don u bolo ni o cɛla kalan dɔw o bɛna boloda yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn ka baaraw taabolo